Thomas Sankara, l'homme du 21 décembre 1949 à Yako. Qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Gloire, dignité, pouvoir, la patrie ou la mort, la patrie ou la mort. Merci camarades. Ambe Goras Bifou, ka Gorgifou. Ni la da sa président avec ta calendrier badine président Polodo. A Banguera le 9 janvier 1922 a Kera Farana a Fatoko Alpha Fatoko Bakari Aminata Fadiga Dendo a Bafo de Gaulle Madomi le 25 août 1958 à Kera palais territorial Guinée. Nous préparons la pauvreté dans la dignité, l'esclavage dans la richesse. Au dos bêtise Kakuma de Gaulle Ayat Leke Aïda Samori Touré Aye Mousso do de Furu Atoko Bagba Mara Aye Dendo Soro Samori Dendo Soro ko Ramatullah Uba Ule Ramata Ayota Kada Terke Doma ko Issa Fadiga Ode Aminata Fadiga Soro Aminata Fadiga Yeseku Touré Soro Aïda Tokobe Kangafo D'autres mais Burkina Thomas Sankara à Banguera le 21 décembre 1949 à Fatoko Joseph à Batoko Marguerite à Eden Flasso à Eden Philippe Ani Auguste à Moussotoko Mariam Serime mais à donner même ni Mariam Sankara di Sanani Kofe ou Yafara Aïda Moribo Keita à Banguera le 4 juin 1915, Daba Keita Dendo, Daba Keita Fa, au Toko Masira de Daba Soro, Daba Muribo Soro, Muribo Banguera le 4 juin 1915, à Sara le 15 mai 1977. Saya Kofe, Aïda, au Fanatakara. Che Guevara. Argentin, qu'elle est à la Cuba. À Banguera le 14 juin, Bebadon, où Yafara, le 9 octobre 1967. Où Yafara le 9 octobre 1967. 100 ans de Donani Thomas Sankara. À Banguera le 14 juin 1928, à Sara le 9 octobre 1967. À ma que présent, mais à Torobi, à quel ministre, à quel ministre là, décembre 1964, à Nanaya Odo, aéroport Amdalai, Mami Tara Kumbe, Muribo Keita, Mogomin Blakata Kumbe, Madara Keita, Mamadou Av, Hawa Keita, allait tuer député Folo et Kabiri Soudan en 59. Au lieu de Tara Tchekebora Kumbe, Moriboya reçoit. Le lendemain, à Tara Moti, à Tale Moti, avec Kumala Tumami, Dobe, au Kokika Banflain de Kadine, à Koninte So, qu'elle est de Benidi Mama, Aleida. Martin Luther King, Ouye Kisekala, à Kera le 4 avril 1968, à 18h01, à Kera Tennessee. À Tobe Kangafo. Le 4 avril hier, où yo chômé, Amérique. Ça y a quoi fait à Tobe Kangafo. Samori Touré, allez Banguera 1830, à Kera Miniam Balandougou, où y a miné Katanae, Gabon, à Sara, le 2 juin 1900. À Tobe Kangafo. Kewale, à Nijigo. Nangamba befo amekleya ko ya ala tari ni ala minke mi o kero do ne ma soma ibeta ala kele ma siti sala sisa ibe demba kala demba kamara président ko banala fe
Nimba hakili ji mamina anga flake biabe maka kau koke malien auta valeur do on de bado Diko Jaja nali duna kuna e magonye Président yire kumbeni Tibabu ko sans commentaire Arabu club leunde nana ka kumbe Kala do Mercedes limousine kono Katana e kakado udama Kira tumbe parfum min kala sallallahu alayhi wa salama Uyo didikoma Kakado badama Secrétaire général mondial Ligue islamique Akwai ele kaini sezi ngono ele kaini sezi ngono ala yaka onde ansigi me ele kanya kono denyuma malien ta fait fin be fora sumaila mauni misarako fin be fora atetema mauni misarako amba fo mamudu diko ko ala yeminka ka amba makun ala yaka barake kele beto ala bolo bari niye mauka keleke maubi kunada me kele beto ala bolo akwari minu ya fana banen ka ya faru bema o de la be kanga kun korota Mamadou de ani Fatumata Guru kana ka fanga d'Afrique ka soro ka do misiri kono o ko no na fanga d'Afrique ere ba fe ka ke président ayo kaluntigiya o ko no ni panga taraka ba de na muso la do fanga kono ala yo kaluntigiya ka ira maula kote Uye bitan de tiama ni kele aire ambe fe me mo tan farika ara falma min be kamjimi ala kuma do te fo mo be ko famu kamjin kanga kala donga nunu be bala ama songa tani kamjin muna kangi yere nyilinga ni ko ba mbisa kai ko kamjin tala mbeni de fo ma uye kasegala ngo diko ni kamjin ube nyoko musala me foti bibi amero mbi sino ale ganga eni na ale kele minge diko kola o makeo o muna mata tarani ma orodi abe fom nimba ira maleo na ko kanjimbe kanga koko ko diko sentala ati kumade meke walo ko ma ira nyeni foya kacha shiekeme ngabe ko do ke wallahi diko ta kalama harabe geninge diko ta kalama o me bi prevufle mama kadaya terikunda amusokunda aburankunda animinu ba karafa atarana be abe nyingal ga ko muna kaunji mata o jabi ba uyere bolo naune na diko kam akadani en tant que le général en tant que chef d'état-major en tant que ministre d'état après son conseiller le chef de guerre nedu wallahi harnu enena ko membe ni chaba min ko akadini atentoro ni be do ko la ko be ba kono dia ba kono ni ba kono burujali ba kono ibo kun ni to kun se ki ta tiki fe président ne fana tumena tawo ne ko ngono ne be to ya on be so garder on be so garder kadiko akadini ngake be ateke be bari ni be dirima ibe yada ni yadara ite aladon ni ma aladon alaba yirila ka fombe ne ni fe ni kara duna fla dronde ma fla ne be min donne ma be dai ka donia de la imamu ka masakela ta nya e jama mo fla dronde la yatola Khomeini ayito France ka shadiran gen ka bo Iran flana e Mahamudu Dikoy ayibe ka fanga da aya yogo ka ju keta kadi sorla sumaulu ya to dafa ne ni fe ngona ko de do chege bara borala e ya mo bo ni ya e bado dai pisolere pasa be kuma lebutala Omar Mariko be kuma horonya ni dambe la lebutala
ye maa ye neni bala a tigi tɛ se foyi la wallahi parti politique mɔgɔ minnu bɛ neni na u tɛ se foyi la u sago de dɔrɔn di ko k'a ta k'a d'u ma o bɛ haramuya o ma siɲɛ fɔlɔ la ayi i bɛ k'a ta a ma k'an sago ye a ye bubu choisi o ma k'an sago ye a tɛ n'a maa wɛrɛ choisi a tɛ maa wɛrɛ choisi aw bɛ wuli k'aw cɛsiri ni ala y'a di min ma a bɔra a banna voilà a ye fɔlɔ ta a ma ɲɛ a y'o yafa ɲini a ye bubu ta bubu yɛrɛ ji k'a ka bidɔn na o awɔ a ka avocat ko u b'a nɔfɛ n ko bubu ma minɛ ka taa Kati yan u y'a faga u ma tila k'a bila u ma taa dɔw minɛ yan u y'olu faga de o t'u bolo wa u ma tila k'u bila maa ma ko kɛ i t'i dogo i kan k'i yɛrɛ ɲininka k'a dogolen bɛ mun na ninnu bɛ mɔgɔ minɛ k'a faga u ye fɛn minɛ Clément minɛ u y'a faga u ma tila k'a bila u ma mɔgɔ caman minɛ bi yan u y'olu faga maa ma ko kɛ i t'i dogo ne ta dogokun kɔni dɔn ko non a ka avocat ko k'u b'a fɛ ka agresser ka jɔn agresser ka jɔn agresser maa i ye dɔ fɔ Diko ma a bɛ critiquer dɛ kira tɛ ala tɛ n'a ye min kɛ a ma ɲɛ komi n denkɛ nin den man di Mamutu Tarawele n'a bɛ Dumanzana an b'a fo a ka atelier kɔnɔ Diko n'a ye min kɛ a ma ɲɛ a yɛrɛ ko il est critiquable a y'a fo fo k'a bɔgɔ la dɔn parce que a bɛ se ka fili mais ka nkalon d'a la président i b'o y'i ɲɛ la wallahi ka nkalon d'a la ou bien ka jugu sɔn nkalon d'a la i b'o y'i ɲɛ la yanni ka sa wallahi an bɛ Dani de Paris fo ka Jɛnɛ Sogodogo fo ka Balayira fo Ras Balayira an ka taa n'a ye tant que an bɛ taa an setɔ dɔn dɔɔni dɔɔni tɛ yan kuma t'anw da ko ye an b'a fɔ dɔrɔn ko ala ni ce ala ka tiɲɛ laban ala kana ji to nɔnɔ la ni nkalon bɛ Diko fɛ ala ka malo ni tiɲɛ b'a bolo ala ka kunkɔrɔta i b'a dɔn nin kɔni ye duwawu ye an y'a fɔ amina ala ka nkalon bɔ dogo la ka tiɲɛ bange n bɛ maaw fo tiɲɛ bɛɛ bɛ dɔn a bɛ na dɔɔni dɔɔni fɛn bɛɛ bɛ kan ka dɔ fɛ u bɛɛ laban bɛ taa yafa ɲini an fɛ walahi talahi walahi parce que min bɛ fɔla tiɲɛ t'a la min bɛ fɔla tiɲɛ t'a la ni Diko jɛngɛra don o don ne bɛ bɔ a kɔfɛ an ma taa diinɛ ko la président an ma taa kan don a y'a sɔrɔ ne bɛ sali n fa ye silamɛ n ba silamɛ Bubula yɛrɛ ye silamɛ ne bɛ sali n ka misiri de la n ye tijaniya de fana ye komi saliw kɛlɛbiliw ne ma taa diinɛ ko la Diko fɛ yen ayi a y'a sɔrɔ ne ye silamɛ n taara de Mali ko ni président kura sɔrɔla n'a y'a sen bɔ a la n'u taara zon bila jamana kun na n'a y'a sen bɔ a la an nimisara minnu kɔ n'u ka parce que a bɛ kan ka na dɔɔni dɔɔni o minnu kɛlɛla u tɛ assemblée kɔnɔ bi yan minnu kɛlɛla n'an k'u t'u fɛ u tɛ assemblée kɔnɔ bi yan n'an y'a sigi n'u taara président do ta k'a bila an kunna min man da an ka kɛlɛ ma kɛ fu ya wala nin de Bubula ka kɛlɛ an ni Dani an bɛ kɛlɛ kɛ fo an ka président ɲuman de sɔrɔ n'o kɛra n bɛ n ka koso kasaw cɛ ka taa au revoir di Diko ma n b'a fɔ Bubula ka kɛlɛ banna ne bɛ segin n nɔ la ni tiɲɛ nana nkalon b'i dogo wallahi ni tiɲɛ nana nkalon b'i dogo nkalon tɛ se tiɲɛ la fo ka dunan wuli hali i video min yɛrɛ dɔ ko nin ye propagande i yɛrɛ ye arabu tulobilenw ye u y'a kunbɛn cogo min f'u bɛ to k'a fɔ alimumini na ma dɔn aw b'a fɔ arabukan na ne ma kalan mumininw ka kuntigi amiruna alimumini n ka cɛ anw tɛ arabu ko kalama o u y'o bɛɛ fɔ an ma cɛ belebeleba in sigilen don Ligue islamique mondiale a secrétaire général n y'a video bɛɛ lajɛ k'e de ka ɲi nin 16 in kɔnɔ mais ala y'anw bila yan e de ka ɲi yan a dɔnniya b'i la a capacité b'i la awa i ye silamɛ dunukɔrɔnin bɛ bɔ Dani k'a kaman kɔrɔta nka su mana ko a bɛ t'i da bo la
n'i ye fali kɛtɔ ye k'a so dan bari kana ɲininkali kɛ garan de bɛ fali sen na nka a bɛ bɛn a bɛ kɛ Ala ta ye fɛn bɛɛ bɛ kan ka dɔ fɔ an ye u bɛɛ bɛ maloya n'a ma kɛ i k'a fɔ ma tu bilahi talahi fo n'an b'a la mɔgɔ ko kama mais n'an b'a la Mali ko kama ani fantanw Ala b'an kunna wolo a kunna wolola yɛrɛ o ni Maka jamana in kira bɛ parfum min tun fiyɛ la u y'o de d'a ma u t'o di bɛɛ ma ka tila ka symbole d'a ma alikaba ka sanu de b'a la k'a ta k'a d'a ma nin si tɛ min don u ye bonya min kɛ maa 10 de don ale de ta ni kelenna ye dɔrɔmɛ 1 a m'a sara e yɛrɛ m'a fɔ ko n'a bɛ na ko n k'a fɛ yen k'an bɛ taa bila ko wari min bɛ na i tɛ dɔrɔmɛ ye nin wari la ayi an bɛna fondation dɔ de créer minnu banana ani dɛsɛbagatɔw k'a d'olu ma k'a d'olu ma an tɛ wari in hakɛ fɔ koyi u kana na taa i sigi ne yɛrɛ ka da la Bubula n'a nana Diko wari foyi ma d'a ma dɔrɔmɛ ma d'a ma mais min dira ma o ka ca miliyari bari n b'i fo ka barika kanu na wagati bɛɛ ka radio Futa cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an ka taa tayɔrɔ de bɛ yen ni tayɔrɔ tɛ a tɛ fɔ an ka taa e delila ka maa ye aw bɛ sɔsɔli kɛ an ka taa lahara lahara dun bɛ yen e ye kɛlɛ ye o la wa an ka taa bangi la an ka taa meeting kɛyɔrɔ an ka taa wajulu kɛyɔrɔ o ye dunanw ko ye mais an ka taa lahara i ye maa ye ko maa ni maa bɛ kɛlɛ a la an bɛ foli barika da an ka professeur émérite le meilleur cardiologue du Mali fantanw jigi dɛsɛbagatɔw jigi Jara hôpital Luxembourg an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ni hɔrɔndenya ani fantanw ka la an bɛ maa ma kɛra fantan fɛ ne b'i fɛ maa ma kɛra fantan fɛ nɛgɛtigɛla minnu bɛ kuluju la n b'aw fo aw ka président kan don Bubula k'aw fo ka waleɲuman dɔn an ka taa n'a ye dɔrɔn tant que an bɛ taa an se t'o dɔn ne y'o fɔ n bɛ sigi dugawu in ka président mun ɲɛda la ni nkalon b'anw de bolo Diko bolo Ala k'a malo nka ni nkalon t'a bolo n'a bɛ a kɛla faso ko de kama ani jamana kama yarabi Ala k'a yanga ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an b'a mun ɲɛda la nako don e delila ka Che Guevara a bɛ dɔ fɔ Diko ma i delila ka Modibo Sidibe a bɛ dɔ fɔ Diko ma parce que olu bɛ ɲɛta de ɲini na mais minnu bɛ kɔta ɲini na dɛ parti politique minnu bɛ n'u b'a dɔn u tɛ kɛ foyi ye jamana la olu de b'a neni u bɛ tila ka n'a fɛ yen i jɔ élection kan se wallahi u bɛ taa ne de y'a f'i ye u bɛ taa Che Guevara mariko fantanw ka mariko dɛsɛbagatɔ an bɛ Kamara info radio Kayira dɛsɛbagatɔw ka mariko min ye lajutigi ye mariko min bɛ ko laban mariko min ye kɛlɛ kɛ fantanw ye k'a barika i mariko kabako zu nana yan a ye preuve kɛ bɛɛ y'a ye zu dalen bɛ Ɲamina dangele Zumana Sako mana bɔ yen capitaine D maa min tɛ kuma fila fɔ Modibo Sidibe k'a minɛ ale ma boli o u y'a minɛ siɲɛ fila ka taa n'a ye Kati parce que a b'a dɔn a ma fɛn kɛ u m'a bila a tɛ munumunu na wa minnu y'a minɛ u ma san 7 kɛ kaso la k'o di Ala ma Ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n'i y'a di maa o maa u b'i kunna da mais n'i y'a di Ala ma Ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ Dawuda Magasani Touré n b'i fo k'i waleɲuman dɔn club de soutien Imam Diko cɛ i ka micro bɛ kan ka tigɛ club de soutien Imam Diko Mohamed Touré an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tant que an bɛ taa an se t'o don kalo mana wuli tiɲɛ bɛ s'a la wallahi a bɛɛ ka fɔ a ma an sɔnna mission de b'an bolo an b'a kɛ ni mission banna n bɛ maliyɛn bɛɛ la b'a kalama ne de tun bɛ Diko kɔ baara banna Bubula bɛ segin a ka yɔrɔ kɔrɔ la ne y'o de f'a ye n y'o de f'a ye dɛ a balolen bɛ ne balolen don n bɛ taama don min a ye n wele don min n ye min f'a ye a kɛra Ala ɲɛna n ko n bɛ n'i dɛmɛ nin kɛlɛ in na mais n teri ye min ye Sherifu Usumani Madani Hayidara don
wallahi ni ma fa ala kana kira yirana ni ma fa nya fa be shiye sababu al kadimbifu kele de be kele min be na nyam azigi obena zon sigangu na jamana chilaw o e kele gele fu ya be ni misa kambuluki amba la jede ka observe min be ambe mali chemne chawfo mali sorrasu wal dendo de be ke sorrasi me ere dente sokaka ko passe sayabe o ni sayabe min sono ma ka dembla kata auto lu nyeji tesa ya na ka ke mieto kuma diko yi tuna ede diko yan janfa diko donata diko borata ante kele ka ka sorrasu ka saraka million kele ante kele ka sorrasu ka bo yala la no be ari malo bora kele soro fu ka bonde ke ante kele ka bo ko ni sorrasu sisa nu banga baka sara fu ka ta juru de ta ko sudo ante kele ka mali sorrasu se kana sa ante kele ka umuso ka bo jaba fere ni tikate ka fere la ko juye ninde fembe me fo ni kofe abemi eto ya kandi kone koti en tant que commandant en chef des forces armées du Mali hari asimi besi do do fona ba ni nola ko sorrasi ni besi manga oh akata muntu akata dalifini de do be akato sorrasi Mali hasidi de ko Mali be sanyingu ya ko abe komi sorrasu ni foi de manga jamana ngono maintenant voilà ko kata sayake ubabo ko we au de si amba fu anga do wawi nu saraiba do mendo grosbi saka deni kono bolito do be no dima ni wata obe wa mo kamalo borogele we ka ko bane malekula e muso de be wuri kata sunguruma yake ka de una balo mi mona benela wallahi neti se ka ke mali nyema ni ne kara ni ma million di mali sorrasu be ma sampa wallahi har ni mali war bebeta million kelengele sara ba di mali sorrasi bema naka di sara kana kere ya me ita ka ti dai muso koro ka cheke ni pendu ki kono bara mumu ka jini mere da ka walden do de sona sayama fembe be fola jamana ina na bete kalo ala kantachi min ka kene fantam minu be kanga tonyo min ka kene sorrasi minu de be sala minu ka kene yatime de minu be kangono min ka kene frigato minu be no ba amba kitugudi anjigi o sara olu de kanga lado fembe be fola na bete ne to kane ala tachi fembe be fola bekalu kone koti ma foi de famille ga micro la bi parce que tike la net lola mais min fo jamana dewuye e ma école fana datukuna école privée école karamogo olu be sarade privé de do war mi be sara be saro de la fana datukuna choy iba fo de ko gouvernement ni ala kuma na bana ko la bana mi ni na be tanyo fe furatala ibe tano de sani ala ya ka barako yo bani mais école be datuko otman le 25 manase na ma badore be faraka am se ka toni nawa école be dale na jugora to ka be datuko minu be mina no lu hari ni war maduma wajibi war be duma fonction publique bola mais privé ou dum e ko garamo ko privé minu be lakala ni na ulu buka dembe abla balo chugodi ni ko be ka be keni hakilidi mais to ya ke nyake ni ya ka mai désormais ambe sorrasu deme dani ambe sorrasu deme fo transition kaba parce que anda bana ka ko informu sawo utumangela naloma e kana tugu ko ambe kule la uno pe sorrasu e jampa ke sorrasu magela idutigi mali sorrasu bandau yan jampa asimi yan jampa na beta jamana werela kana vesi do otma vesi sorrasi manga vesi do au memba duwa ko war do atla bezu atla be billahi ni ne blala mali président la mbu beji do bebeta kasula fo tawdeni olu de un nidi kaibe kalata unana 18 mois kuma chalembe meno era be mangana abetere kabiri ko ingera e mudu siriwe mangame kabiri ya ko gara ya me fembe gara mai me na diro lu ma kai awe jamana zere kan teme mudu siriya zere be ya don c'était un bourreau du travail be ba don un homme honnête digne aseka jamana shi ima ma debite zoro ma mariko ya ma debite nyana ma zoro zumana sago e debite zoro
e pourtant ka programme tunga yo menganisien ni bon malien te barakela fe malien te barakela fe amanda ko de bodro tino te hari sinu be zon siki jamana nguna warbe minu mulo wallahi ba fo nya fi o teke kanto ya an kon be sira irawo na ya udi au ka ta na ya 2005 la no togo ya boko na ta be jeli fono na era ko kana vote boy bi ala bana chigudi be ma kule ya aesa ngulo la ka ma galonga boya boni wakati bana le ba me franci kata ante franci be franci de do ne ko tien do franci kata nson mais franci kata franci de avion minansa 1232 milliards dani franci de milliards ba fladi kele kemes milliards ba kele ni kemes flani bisa bani flado armement na wa milliards ba kele nga chade ka milliards da ba kele kemes fla bisa ani fla obe avion kemes sabaso abeni achar beni oduna 500 milliards bora ko ka ke ka bana fura ke lite nimbe brinu na ote awar tarami kele te kola 9 milliards bora kele te kola aéroport jora 8 milliards kele te kola atete gena ka ba ka yoro la 5 milliards ka jo kele te kola palais du congrès a jora 8 milliards Moussa Tana mais palais du congrès de la 17 milliards mogote kumola be sigile me ka mieto daga mina pour ki bolo ka kono ne be ba ne me ka ponete ni ndumu ni ndu har ni yeni ba do ko ni kaloi ambe tuguni na wa muna no laji ke tante tuguni na nambe tuguni na ala kan ni mine ambe tuguni na muna parce ni te ko so ba yo kabri so rasuna na boru sarala uye min soro no bo tala uye war de duwa amma me foroda uye munke kalon nani uye munde ke ni kuma na farabugu awo ukanga ta ye libéré ukanga ke mais kelenti ne kele place code wallahi place code wallahi sinon ka refondation fo ma folo me ya fo mali kono se Modibo Sidibé aya fo ibe kai na tuna mena samba solante ni dinga ngono sie daka geleni malien doy sie keme wulula keme seyi malien keme nani ebe san keme nani sanduru no manye ebe klakana abulanse kana ayo kuma ante foivo now sona sanima ay tokon zena ya unyela kautlo era jamana denyena ma ube abu don aka votui har ni milliard be mo ami bula aya ka war min aw ya ke Sumaila la ya Sumaila segana fantaw no fe Sumaila segana fabe ne na babe ne dugu kele metri ta kele ta bolo na ka yoro inte yedi si ya mene fanga kama ala yere ko ayi ete fanga ke na haya mene o minu tumba ne na mieto no no lu de be kanga to ko dia fo sisa Sumaila nyokon tunte ko tedigi Sumaila la ama delika Sumaila nyokonye ale di ko ke pre me anyena mala min fora u ye min fo bambulo ya o fodo masevulo bambulo ya ube kanga ke komi saya ndigiru la madiu ye da dia ruidi pasu kono kuka wakati sera wakati tese mamulo wakati bese ala de bolo bebe klaka molo ya wallahi pasa ko na be keni ya teke ya be kala tadi ala ya ka presenta ka ba maude seganendo lala Sumaila e segaminga na furunso nimbeke arjana sorolia ka buli ka faso kumabo ka baraka yororo to dia ani karama ka dia mauye harna ka godowi ka barake franci atume minta 4 millions et quelques kanaya wabi nani ode tumbe dama pour ka faso bobolola mais fin be fora zuma zondo ay semde tichi atemo ofe akoko ni na nyake ko sukaro tike monina nimbe fora bi maude fle kasila o Sumaila gele inove imi kolosi malena nuku bido jahanaba kono ikolosi de itatodo ne ima eline bebo bubula iko kadanye no inyo konten tula mere parce ne be barage ni ala sirade ne tula mere ni malien ko abi fe chin tala do ye chin ni fantan de ko abi fe o chin
mais sebe min ye n'a ka b'i fɛ kalon don tiɲɛ t'a la jamana in an bɛ n y'a fɔ n ko micro man ɲi an bɛ dugawu kɛ jamana in ka dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in bɔ bolo la président a ka bon hakili ma an bɛ Yusufu Kulubali fo Rampart n dɔgɔnin Magan Kone Rampart n b'a fo ka Bunafan fo ka Radical fo n b'a fɛ ka min f'i ye jamana in ko la maliyɛn dɔw y'u yɛrɛ faga kɔ kan Nina kama u ka baara tiɲɛna Nina kama Nina tɛ fɛn wɛrɛ dɛ carte d'identité ni fitini e ni ala cɛ minnu bɛ na ni plus de 500 milliards ye par an olu de bɛ bolila papier kɔnɔ jamana tɔw la Sénégal Côte d'Ivoire b'u wele k'a d'u ma mais anw maliyɛnw de transition tun kan ka baara fɔlɔ min kɛ o ye nin de ka Nina ni passeport bɔ ɲɔgɔn na ka bɛɛ ka papier bɛɛ d'a ma fɛn bɛɛ bɛ faransi bandanw bɛ wele bila ka taa ma ni Asimi a y'aw hakili to maliyɛnw na Nina ko la a y'aw hakili to Nina ko la dɛ maliyɛnw sɛgɛnnen don ka baara tiɲɛnen don u tɛ se ka baara kɛ ni Nina tɛ ou bien passeport i faso ka papier u bɛ se ka nationalité wɛrɛ ta mais u y'u bɔ o ma ka maliyɛn ta ta o dɛsɛra ka sɔrɔ pour k'a sɔrɔ min 10,000 20,000 i yɛrɛ fadugu papier tuma dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ i k'i ba i faso la maa min tɛ fɛn di i bɛ ba o la mais maa min bɛ na ni miliyari i faso la n'o ko fɛn fɛn e kan k'o kɛ dɔw taara bateau na danni ninnu dɔw taara wotoro la o ye ka kuma cɛ dɔw taara avion na dɔw taara sira fɛ ka don France ka don Amérique ka don Canada ka don nɛnɛ la tuma dɔw la nɛnɛ bɛ taa jusqu'au dessous des zéros mais u bɛ bɔ o la ka jamana na k'u fa n'u baw la baloya n'a fɔra k'olu de bɛ papier jalan passeport ou bien Nina k'u dɛsɛra k'o sɔrɔ o jamana dangalen don o jamana tɛ bɔ nɔgɔ la bilahi o waati kelen na maaw bɛ miliyari dunna yan danni foyi tɛ f'u ye a bɛ fɔ olu ma ko dugawuden maa maa ye jamana nafolo dɔn e tɛ dugawu e ye dangaden de maa maa ye jamana nafolo suɲɛ i ta tɛ min ye min dagalen t'i ye walahi e ye dangaden de e ye faden t'o don maliyɛnw sɛgɛnna i taara dunan yɔrɔ yɔrɔ ka taa Chine Canada France marakaw de bɛ bɔ maɲumantɔla yan ka taa dugukolo jɔsi ka taa voirie kɛ ka aseti ko pour k'u fa dugu jɔ u bangebaga minnu bɛ yen k'olu lakana n'a fɔra k'olu de bɛ dɛsɛ papier la ni jamana in tɛ kɛ jamana ye ne ɲɛna transition na la aw tun kan ka fɔlɔ fɛn fɛn na yanni aw ka ko daminɛ aw tun bɛ passeport ani Nina di maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔfɛ u bɛɛ n'a dagalen don u ka baara bɛ tiɲɛ Nina kama u ka baara bɛ tiɲɛ passeport kama o bɛɛ la ko ka dugawu kɛ ala yɛrɛ ko k'a sɛgɛnna an ka dugawu la maliyɛn kana dugawu foyi k'a tɛ foyi minɛ parce que hakɛ ni binkani min bɛ jamana la hakɛ ni binkani min bɛ jamana la n'i taara Kayi mara la ou bien région wɛrɛ la i b'a sɔrɔ u ye misiri jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka jibondow dilan faso ka dɔrɔmɛ t'a la ka siraw siɲɛ olu de bɛ bolila papier jalan Nina ou bien passeport k'u dɛsɛra k'o de sɔrɔ ni jamana in tɛ kɛ jamana ye n'aw ma nin yɔrɔ la tile fanga mana na bilahi talahi a tɛ k'a ye an b'aw marakaw fo maliyɛn minnu ye dusu ta ka faso to yen ka taa ɲini kɔ kan ka na jɔ u faso la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o maliyɛn tɛ kɔ kan ne delila ka min wele k'a ka 20 di ne ma o maliyɛn tɛ yen dɛ parce que bi ni m'i ta fara i yɛrɛ ɲɛ kan u bɛ tila ka bɔ réseau ka bugula u ye nin k'a ye n bɛ petit baro fo n dɔgɔnin don komi bi miliyari b'a bolo u b'a fɔ tugun k'a ye dɔrɔmɛ di a ye taa ɲininka n'a delila ka 20 di ne ma kabiri ala ka petit baro da a ma deli ka 20 di ne ma walahi n bɛ Dawuda Golfa fo a y'a fana ɲininka n'a delila ka 20 di yan n dɔgɔninw don hali n'u ye so di yan mais ne tɛ fɛ a kɛla fɛn kama bi kɔni u ka 20 tɛ n kɔnɔ petit baro tɛ Dawuda Golfa parce que ko ma émission in ka d'u ye
on balole no menga tikadika du alhamdulillah kandanga sumaya la kelebe ni ni ko be pemere ni no la be sawu de yin ni ala yo ki ba ko ala ni che ki bla fantan ki kanu de se ba to ki kanu e ba fo ko ala ni che e ba fo ala ni che diko akanga do yanta do fore mene ba do ndo mento fo antenne avena benina je suis son chef d'état-major chef de guerre neni do tekele go ibeka mana mine ku betaman suba ni diko mine na netu metanyere di kana ni ma ke sans pren kan kunchi laji ke tabe ya po manchu ko ya maindi mamadu fu fana ya po mala kama ni tu e diko mine ni matanyere di ala kana nyeda kiraka maka dumuni du mate mi afa ma dumuni ka pa ma del ka mugandina ma horonya ni dambe ani horonya ay min ka faso parce que ne tumba be ibe ka kata ka boy ayo la ta o de la mbafe awana tunte fana ibe ka teta o lui musala kuma de ni diko tuntala wallahi ay marsi jolige ya marsi krikara no e de la ka muribo sirbe ya la basaba do ko nyena mateo ante abananya marsu bege ana priti parata ibe ka te si abeta tara ibe ka ba wole domi kala sigi aka salongono diko boni nunu tia misula ni bora nu tia wallahi misula min ka dia fonye me posu tandima ka wardi ma min ka di diko e mo faya do o tefo nkoro ye fembe geni duna ko be ni bise ka ke ya be kenyi har sani na ne makika million kemedi badi me nkoro ibe sara ibe boyidi o tefo Prezanduru nunumbe na domu ya kori ka do wo kono we min fai abo don ne to foya o don na tungo milliard kele wa dama amaso ako je préfère mourir en martyr de vivre en traite bi abe foko de jamvanti ay so rasu nyinga ko kabru nananu tara dorome mugandi diko ayu nyinga minu e fangata ayu nyinga ko de la kata mugandi diko ma kabru nananu ayu nyininga diko yake ala kama awa ala be kanga jabi billahi ay jamana ifanga dugu boyi be kabolo ala de kama ani faso kama wallahi taala na tu yake fanga kama kabiri fanga bina joy mugandama jeme kiko defi akafu doromi kele umadi amusotala adentala abalma tala kaunjimbe ayre ladu asani so rasukadi amasali ala do donc John ne ba fe ko de don ka yu jampa jumani mari ko de la ga ni fo kamera e ako nyebe ko ina to la jogo mi na ma bala ba fe ka bolo sira wara ta ka brandala olu bola ka bo fente fo lu yu parce que lu e mo ko tlenende ni jamana imbe kalfa mo ko la jamana ko na ne bolo re ma fo mo ko re bolo ne bolo tlene ya ni dambe ni halala ya mata ka di sadi mauma mbata ka di farmo ko mamuri bo siribe mbata ka di zumana sakoma ma fo mo gore uti ne ngone ni pasu ya ke wala irana kataka dambe irana abarka umar mariko chegabara ko be fora ko balaw mo godo atara tete fe domi neba sadi neba fe mo ko ni horon e kato horon dambe kono atara tete fe dakar tete ya yoro me ndogoni aki dogoni ye memba mfarala ibimba ka ukane ko har no kera men dogoni nde yo ala de o ke tise ka boy voilà un homme d'état au vrai sens du terme ani nga coup d'état la do me akombala j'ai participé mbala mami bi cheche kuma kanka ebe yalama de komi ngomi ngawa ni jamana mara manga wallahi tallahi ambe ko beke furu ni chejele nunu ngana jamana nguna mako ka yoro minena mariko de wulao nyono ko nana kata malo tiku ka jiko la mariko de era fantaun desara mariko de na ko karamo e marsi ka naira ya e mariko de takamara no bela malio masika mariko fam ni mawo ma fam ala ko ni ya fam ame bokum fondo ko ni wallahi tallahi ni jamana ni sadi mo manuma lati ala kantachi Modibo Siribe, l'homme tranquille, dignité, honneur.
Atale Sénat là. Sémassi de la Sénat français. Et bien là, mon Sémas te otobe Sémassi là. Sémassi furungulangulo nebe kaunjim na ka drugiba. Wa ketandro. Banglani je. Wa micro la na. Oh. Be drugiba info angelen ketan. Moriba si betara Sénat la français. Ay discours que tibabu wulela de pendant 1 minute ba tekera fola ko ni mise ka ke jamana jumana ko mo jamana de un todo atise ka trichilige abella ba M5 fana kono bebe boka tui atise o na e digo ya ka kuma ke do me akima e tobe priti prata ni karata ko mo bo tisola ko wa ka fanga so abe gele ama meni ya bla kuna bisu be adanda Umar Mariko, baba, ko voilà un patriote. Francis Besra Umar de. Ni jamana inda fanam. Anya kuma kedi. Ambe srango foya. Sisa abora dogola ko yamba pamparane fo. Nimbaira ko wakati sera. Les lumières vont s'éteindre. Yani ngabo menda ka wili tervie siribe. Ismail Samake. Ikanalizu kain. Qui est un patriote. Le baloy fasa. Ambe comité faux. Moussa comité ni Fanyuma Boubacar comité. Aube immobilier, c'est-à-dire télévision ni va avoir faire l'amdala Luxembourg kereve. Kabarka kanuna. Ndenga mamutumbi faux. Au kana jora au fala, au fabe sa chinyeka. Au kana siga dola nete masika tasa damne fo kansa. Aish. Même fa katasa damne, même awara katasa ayi. Ikata sa aduso ikata fili bajila iterga laji ke tambifu ndai na ndoko ni mandiko pharmacie deuxième pont Cheikh Mar elaji Cheikh Marja ka barka kanuna ame nyongomolo tanga metambe seu malien menumbe koka amba ufu ika maraka dongli ngala demba yemi mbwala kamaraka ujansa franci Kado gole Marakate faden todo Sogoma marakabe bina ni takada tabali kana be sirelila Kuru fadon kanu kunada Maraka woni che Les bonnes choses ont toujours une fin. Dongling korota. Pereze la sana Traoré mbifu. Abarka bubula la donina. Bubula toko sorobi. Mfani mba. Ala tatemene ya. Mfani mba temene yibala. Parce nya damne ya. Ntu meta radio malla. Mais ka radio privé ko nya damne ya. Ambe l'excellent Djibril Traoré. L'un des journalistes les plus tués de l'Afrique. Ibrahim Traoré, Ibrahim Traoré, directeur ORTM, Mifoki Wale Numandon. La Siba Traoré, syndicat Sofer Sabalibougou. Ye marchi fin fait péréger la sana Traoré Bouboulbawa Nyefe Fantan, mais ni zonga tama don teta la diketa. Awa o famate kontari kaso. A boy ka bla réseau ka konin de la ka do ka so da fait. Les bonnes choses ont toujours une fin. Boula be balo, harna be balo, boula be balo. Il est temps d'aller faire dormir vos tympans. Maraka dongili ngala sa. Allah. Ibe million tandi maraka ma kafo bara keni niye na maseka bara bena million tan segi ma kafo maseka bara pour signer akana fa de unye ki fa yinga wardu mali soningo kado gole kado yite che kana morso wala ngami minasa oh Bamanango kona di mete bielela. Nega karabe juru tumande mani bulu bulu bana kau ka dingili. Long for Chejan Sarama. DJ Sare anaka jaramuso.
muso jara muso mbifu ika sende mandi ika sala donina de ala doniya di bema ne be se kuma donina mais technique fona ala yo doniya di DJ Salema président Sori Kasoke peka Hamidin Khani fantan fla de be ɲɔgɔn fɛ ne fantan ka président président Sori Kasoke fantan ka vice président Mamadou Fofana ika foli bɛ yan Ba Fofana ika foli bɛ yan PDG Musa Fofana ika foli bɛ yan Ndaga wuli teri Laji Keita ika foli bɛ yan Kasim Nimaka ika foli bɛ yan Barika Bubula ka teriya la Mada Nimaka ika foli bɛ yan DJ Sarabe kan k'i ɲɛmunu bɔ an na an b'a bila yan Ala ka dimanche wɛrɛ yira an na